Hot tep, hot tep, hot tep. Faso jɔ kɛnɛ sigida 4 na an bɛ kulu jamakulu fo, an b'an kɔrɔw fo, ka an baw fo, k'an faw fo, k'an ka muso baw fo, ka kolokoto bɛɛ lajɛlen fo, ka fɔ k'aw n'a balimakɛ ni a ka degeden mankan don bamanan matigi Tarawele. Karamɔgɔ n'a tun ma kɛ baasi ye, n tun bɛ fɛ a ka kumanin di ani Binefu ka dɔɔnin baro, n kɔrɔw ka yamaruya kɔnɔ, n degefaw ka yamaruya kɔnɔ, n'a tun tɛ kɛ baasi ye, n tun bɛ fɛ ni Binefu ka dɔɔnin baro. Karamɔgɔ Binefu, n'i bɛ kɛnɛ kan ni kuma b'i bolo, n bɛ fɛ an ka dɔɔnin baro, ka d'a kan i ye fɛn dɔ kɛnɛ mɔgɔya kɔnɔ min tɛ n fɛ ko ye, nka bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ de kan. Karamɔgɔ Binefu, i nana fɔ ne kɔfɛ yan nɔ ka kuma n ka mɛnkan kan, o man di ne ye. Ayi, min ka di ne ye, i yɛrɛ filɛ, ne filɛ, an bɛ sigi, an bɛ baro. Ne ma minnu faamu, n bɛ n'i ɲininka o la, n ye minnu fana faamu, n bɛ ɲininka o la. N y'a ye i ni karamɔgɔ dɔ ka mɛnkan kɔnɔ yan, i ko dɔ y'i ɲininka ko farafinw tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ, i ko k'o ka taa i kan b'a tigi ma ko a ka taa mɔgɔ dɔ ka dɔfɔ ɲini k'a dɔn n'o ye Lukumani ye. N y'a dɔn Binefu yɛrɛ bɔra a kuma na, a ko a bɛ kuranɛ nin dɔn. I ye kuranɛ in yɛrɛ tigiya sɔrɔ, i ko aw ka kuranɛ, k'e kɔni aw ka diinɛ k'e b'o dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Don n'a nataw la i yɛrɛ bɛ kan mɛn, an nana baro kɛ, mɔgɔ bɛ fɛn tigiya sɔrɔ ni lahalaya minnu ye, i bɛna olu ɲɛfɔ an ɲɛna, an bɛ baro. Nka karamɔgɔ Binefu, yan'an ka baro daminɛ, ɲininkali dɔw bɛ n bolo fɔlɔ ka bɛn i ye kuma minnu fɔ, ɲininkali baw de b'a kɔnɔ. I yɛrɛ n'an ka kɛnɛ kan ni bi cɛ, kuma caman bɔra i da, ɲininkaliw de b'a kɔnɔ, nka olu ko tɛ. Karamɔgɔ, i ko k'i bɛ kuranɛ dɔn. Jɔsen foyi tɛ silamɛya la dugukolo nin sanfɛ, bolo bɛ se ka kɛ min na ni kuranɛ tɛ, ka tɛmɛ kuranɛ kan, o tɛ yen. I k'i b'a dɔn. Karamɔgɔ, a b'o kuranɛ kelen kɔnɔ ko Ala ko a ma foyi to a ma min bila a kɔnɔ. A ma foyi to, ne ma foyi to aw ye, ne ma min bila kuranɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ, o kumaden nin i ka danaya b'o kan wa, ou bien ɲɛfɔcogo wɛrɛ b'i la i bolo o kumaden nin kan de? Ni ɲɛfɔcogo wɛrɛ t'i bolo, n'i ka danaya yɛrɛ ye k'a fɔ o ye Alahu subahanahu wa taala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ, o bɛna an bila ka ɲininkaliw kɛ la, ɲininkali minnu bɛ se ka jaabi. Nka yanni an ka don kuma kɔnɔ, n'a tɛna kɛ dɔ filɛ dɔ wɛrɛ filɛ ye, tiɲɛ ni tiɲɛ sina, i b'a fɔ n ɲɛna. Awɔ, ni kumaden in bɛ yen, Ala ko tan, nka mana na o yɔrɔ in na dɔrɔn, o ye e yɛrɛ kɛtɔ ye k'i ta dɔ ɲini a kɔnɔ k'o fɛ. A bɛɛ b'a kɔnɔ, nka ni kumaden kelen nin dɛ, n bɛ fɛ i ka walawalali di yan nin kan. I ka danaya don aw bien ɲɛfɔcogo wɛrɛ b'i bolo kumaden na. Fasojɔ kɛnɛ ka sigida 4 na, n'a ma k'i ma baasi ye Binefu. Kuma munumunu wɛrɛ tɛ dɛ, kumaden kelen dɔrɔn de don. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ma foyi to a ma min don kuranɛ nin kɔnɔ. O kumaden kelen nin, i ka danaya don wa i ka danaya tɛ? N ka danaya don, n bɛna n ka ɲininkali k'i la. Awɔ, ne ka danaya don, nka ayi, o kuma in tɛ ne ka danaya ye ka bɛn nin fɔlɔ de ma kuranɛ kɔnɔ. O fana y'a fɔ cogo ye. Ne ka danaya don, nka kana i ta fara kan. Ne y'i ɲininka min na, jaabi dɔrɔn i ka da o ma. I fɔlen don. Hot tep, hot tep, hot tep. Ka segin ka na fasojɔ kɛnɛ kan, ka na ni an kɔrɔw ka yamaruya ye, ka na ni an degefaw ka yamaruya ye, k'a fɔ ko
amina dɔ fɔ jɛgɛ bɛ jiraw kan wulibaliw tɛ dɛ makititaw don wulibali t'an bolo makititaw don o kuma k'an ye maakɔrɔ bulon dagosi ka bɛnbaw ka bulon dagosi ka gosi n'u yɛrɛ ka de ye walikan tɛ u yɛrɛ ka ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen olu ye nin kɛ danbaga ɲinyɔrɔ de ye danni kɔnɔ n'a ma ɲa ko anw yɛrɛ fana ye hakilitigi ye kumakɛla de y'an ye u ye ɲinyɔrɔ d'an ma u ko sira kelen jo kelen sɔ kelen kumaden 7 don fɔcogo wɛrɛ la kumaden sɔkɛ nka n'i ko ka a walawala karamɔgɔ ɲininkaliw n'a jaabiw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'u ye mun to an ye k'an k'o kɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'an bɛ fɛ ka olu lasɔrɔ k'an se an seyɔrɔ la k'u k'an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ wa an ka juguman to an ka kodɔn an k'an tile an ka baara an k'a dɔn ko maaya nana de k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛ an bɛ kulu jamakulu fɔ n bɛ n karamɔgɔ ani ne dɔgɔnin fo karamɔgɔ Boni Kɔnɛ karamɔgɔ i folen don kɛnɛ nin ka yan nɔ k'a fɔ an ye cikanw mɛn cikan diyara an ye a bɛnna ma an b'a fɔ ka ani i bɛɛ lajɛlen bolo se ɲinifɛn ɲumanw ma k'an bali jugumanw na an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'an bɛ ɲɔgɔn ye don min a k'a sɔrɔ an ka kɛnɛ farikolo la an ka kɛnɛ hakili la an ka kɛnɛ dusukun na ka taama ka bila ɲɔgɔn na ka baarakɛ ɲɔgɔnya bɔ jɛra ka furu bɔ jɛra ka ŋɛɲɛ kun ɲɔgɔnna ka an bolo da an ka ɲinifɛn ɲumanw kan k'an bali jugumanw na i Kɔnɛ karamɔgɔ Boni Kɔnɛ folen kɔfɛ ne yɛrɛ karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan goretigi Général 5 étoiles kɛlɛ goretigi dolo 5 tigi kɔni ka sɔrɔ ka anw yɛrɛ ka kungo kɔnɔmaw da o kan karamɔgɔ Sidi Jara ka seul le travail paye ale ko baara dɔrɔn de bɛ sarali kɛ ayiwa tiganikuru kumaba tɛ ban o kuma aw ka ɲane masa aw ka foli minɛ ka se fo sanfɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ kɛnɛ maakɔrɔ ka woro sanna mankan don ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn a sigiyɔrɔ ma ani a ka waati foli ni barikabila bolo tigɛ bali talen kɔ ka karamɔgɔw sɛgɛrɛ n karamɔgɔ n ko manden don u ko so dɔ yiri dɔ ko yɛrɛ dɔ de ɲɔgɔn tɛ wa ko yirikuru mɛnna jira cogo o cogo a tɛgɛ bama ye karamɔgɔw bɛɛ ka boli i ka biribiri ne ko an bɛ yaaya de kɛlɛ la nka ma dɔ la ne digiden ɲɔgɔnw ne ma da la an bɛ ka kan min fɔ ne an yɛrɛ bɛɛ b'a mɛn dɛ a kana sɔn an ka kɛ n gɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara n'i ko silamɛya an kan bɛ fɛn kelen ma an kan tɛ ɲɔgɔn ma a bɛ na o yɔrɔ de la silamɛya maa si tɛ se k'i jɔ ko o ye e ye nka n'i ko silamɛw karamɔgɔ an bɛɛ kelen kelenna fa dɔ ɲagaminen bɔra hali bi cogo dɔ cogo wɛrɛ la ni masa taara i balima dɔ baara ayiwa i t'a ye o yɔrɔ la k'i bɛ kɛ n gɛrɛ ye k'i yɛrɛ kɔnɔ fara an kana taa ten anw kan bɛ silamɛya de ma ni juguman bɛ ta k'a sɛgɛrɛ ni fɔbali min bɛ fɔ o ka fɔ silamɛya de ma a kɔrɔ bɛ se k'a jɔ o de tigiya kɔrɔ an bɛ se k'an jɔ o de kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ
ngo kuma an ma fɔ a ye ngo an kan bɛ fɛn kelen de ma nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma wa kumaden a bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ in na. O tɛ ne karamɔgɔ ne dɔgɔnin karamɔgɔ anw ye gɛlɛkansigiw ye anw tɛ woro minɛ n'a ye kɛnɛ in kan dɛ. awɔ anw ye gɛlɛkansigiw ye anw ye Moribo minɛ sa denw ye baba Moribo kɔni 54 bɛ gɛlɛ kan. bulondalasigiw b'anw ɲɛ bulokɔrɔ maakɔrɔw bɛ yen wa n karamɔgɔ n'i y'i kun don fo bulo 7 kɔnɔ maakɔrɔw bɛ yen. o tuma an ye woro in minɛ k'a di bulondalasigiw ma k'u k'a di bulo kɔnɔ maakɔrɔw ma k'olu k'a di fo bulo 7 kɔnɔ ye wa k'a se fo soɲa kɔnɔ na koyi. awɔ k'an ser'o fɔcogo la u ka minɛ dɔw ye u k'an to an ka fili ani an ka kalan dɛsɛ n'an ka kodɔn dɛsɛ ye. an ma se o fɔcogo la k'u ka minɛ dɔw ye u k'an to an ka fili ani an ka kodɔn dɛsɛ an seginna so k'an tun filila an yɛrɛ ma. karamɔgɔ n k'i ma n ko so dɔ yiri dɔ yɛrɛ dɔ ɲɔgɔn tɛ rɔ. i la kalanden nin kɛnɛ in ka di n ye ka bɛn mun ma karamɔgɔ fɔ n ka dɔɔnin f'i ɲɛna kɛnɛ ka ca dɛ nka i b'a ye n bɛ fama kɛnɛ in ma ka d'a kan mun bɛ yen. karamɔgɔ fɔlɔ ne karamɔgɔw de bi yan ne bɔra Manden ka taa yɔrɔ o yɔrɔ an y'a daminɛ yan de. o tɔ lajɛ fiɲɛ fɛ karamɔgɔ filanan ne hakili kelen ɲɔgɔnw de bi yan. karamɔgɔ ni mɔgɔ mana jɛ fɛn o fɛn na bi ɲɛnamaya nin kɔnɔ bi ne kan tɛ kunu ma n kan tɛ kunna sini ma dɛ. an mana jɛ fɛn o fɛn na dugukolo in sanfɛ n'an ma jɛ hakili la karamɔgɔ a tun ka ɲɔgɔn jɛ a bɛɛ la ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakili dɔrɔn na o ka fisa a ye ɲɔgɔn jɛ min na ye. awɔ doni in dalen b'ale de kun a bɛ sanfɛ. karamɔgɔ n'i b'a fɔ denw ye n'i ko sanfɛ k'u kana tile fa lɔjɛ dɛ ayi maa y'a fɔ a ma den dɔ i bolo da ye kuncɛ caman jɛra dan bɛ de. karamɔgɔ bɔni nɔnɔ ko in b'o la mɛ duguma tɛ an b'o bila i fa ɲɛ han. awɔ ni banfɔ ko ne nana ko a denkɛ bɔra ni fɛn ye n tɛ co a yɛrɛ dɔ fɛn min na koyi. o tuma karamɔgɔ n bɛ k'a f'i ye n ko so dɔ yiri dɔ n ko yɛrɛ dɔ ɲɔgɔn tɛ rɔ. karamɔgɔ baro in fana tɛ dɛ min b'a kɔfɛ ne dugu kelen kɔnɔ mɔgɔw de bi yan ne ni minnu bɛ ni ne kɔrɔla ka sigi so ne ni minnu bɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana tila u caman de dalen bi yan. dugu kulu yɛrɛ bɛ yen nka u ye n gala olu sigilen bɛ Samina Watana de kan. Samina Watana ko denmisɛnnin dɔw nɛgɛ ka go kɛlɛ ka teli caman ma bi. o tuma n'a ma ɲɛ ko an bɛ baro min bɛ ɲɛkɔrɔ min bɛ se ka ta ka yira kɛnɛkisɛ jɛ ka pap i b'o de yira maliden na quoi. awɔ n'i ko k'i bɛ taa n'u ye fo sanfɛ yen nɔ kuma bɛ jɛnya kosɛbɛ u b'u pa tiɲɛ kunna ka taa nkalon minɛ sanfɛ karamɔgɔ kana sɔn a ma dɛ ayi cɛsi ka n'i nɛgɛ i ka sɔn a ma. n y'a fɔ n dɔgɔnin ye karamɔgɔ Isa Kulubali Itali a ko kɔrɔ ko an bilasira n ko ne bɛ se ka bilasirali min fɔ n dɔgɔninw ye karamɔgɔ n ka segin a kan i fana ye wa. kɛlɛ in a soma yiri a koli yiri a langari yiri o tɔgɔ ye mun ye ko n'i y'i kan bɔ kɛlɛ in na dɔrɔn fɛn o fɛn tora i yɛrɛ ma sisan o tɔgɔ de ye ko janto n yɛrɛ la. awɔ maa o maa ko k'a n'i tɛ hakilina kelen ye ɲɛnamaya nin kɔnɔ ka bɛn nin kɛlɛ kelen nin ma karamɔgɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ ko foyi bɛ se k'a surunya ɲɔgɔn na. kɛlɛ in kɔnɔ min bɛ se ka bonya ne bamanan bolo ni hakilina in ye dɛ
o tɔgɔ ye ko sinji. O ye sunkuma de ye. Karamɔgɔ, o ye sunkuma de ye. O bɔyɔrɔ ka jan dɛ. Nka n tɛna bolo o nɔfɛ. Karamɔgɔ, n bɛna misali fitinin dɔ d'a ma bi a ka yɔrɔ dɔ ye ka d'a kan n y'a fɔ n kɔrɔ ye nka a bɛ sɔrɔ aw caman tun an ma don ɲɔgɔn na o waatiw la. Karamɔgɔ, ne dugu kelen kɔnɔ mɔgɔw de bɛ kɛnɛ nin kan yan nɔ. N y'a fɔ o ɲɛna ni n taara an ka dugu kɔnɔ n bɛ kuma dɔ fɔ an ka dugumɔgɔw kabakoya fo an ka kabila in wele kuma nin na an ka du yɛrɛ in latigɛ la. Nka n bɛna a ɲɛfɔ ɲɛna i ka se ka faamu ka bɛn ko dɔ ma bi Mali kɔnɔ quoi. Karamɔgɔ, ne taara an ka dugu kɔnɔ ka d'a kan anw ka dugu kɔnɔ anw ka du bɛ wele hali sini ko mɔsiw ka du. Ne b'a fɔ n ko mɔsiw denkɛ mankan don nka n ko mɔsiw kɔrɔkɛ de mankan don. Mankan ka kɔrɔ kuma ye. Ŋunuŋunu ka kɔrɔ mankan ye karamɔgɔ. O yɔrɔ ka jan dɛ. N ko mankan ka kɔrɔ kuma ye, ŋunuŋunu ka kɔrɔ mankan ye. Yegeru ka kɔrɔ ni ŋunuŋunu ye. Mɛlɛku ka kɔrɔ ni yegeru ye. Felele ka kɔrɔ ni mɛlɛku ye. Karamɔgɔ, ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen don maɲaka de kan. Maɲakaw de ye muɲuku maɲaka kɛ, ka fɛlɛku kɛ, ka yegeru bɔ, karamɔgɔ, ka na ŋunuŋunu kɛ, mankan bɔ. O wolola anw bolo min na o de filɛ ne ni e bolo bi ko kuma. Wa min y'o kɛ kelen don. Kelen min ka se kɔnɔ n'a bɛ se k'a yɛrɛ ye 2, k'a yɛrɛ ye 4, k'a yɛrɛ ye 6, ko k'a yɛrɛ ye 8, k'a yɛrɛ ye a bɛɛ lajɛlen ye. E bɛ min ye ani i tɛ min ye, i bɛ min dɔn ani i tɛ min dɔn. Kana dɔ bɔ dɔ la k'a bɛɛ y'ale yɛrɛ de ye. Karamɔgɔ, o tɔ ɲɛfɔ cogo tɛ n bolo f'i ka se karamɔgɔ ma bilo kɔnɔ. Ka d'a kan karamɔgɔ Boni ko kelenya o bɛ fɔ min ma o ye kotigi ye. N'o bɔra ye wa caman bɛ olu ye 2 bɔ ye. Kana segin a ma. N ko caman bɛ olu ye 2 mais dɔw b'ara olu ye wari kɔ n'a ɲɛ de ye. Dɔ tɛ dun ka dɔ to dɛ. Ne karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan. Bamanan numéro 2 kɔni. Bamankɛ Traoré. Tigida Magansi. Karamɔgɔ ka kɛlɛ jana. N'a y'a se bɔ yɔrɔ min na an b'a da ye. N'i y'a ye an bɛ farinya ka kuma aw de bi yan nɔ. Ko n'an ye filen min ci a b'a kalan. Wolofinden dama dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to. Karamɔgɔ, n bɛ kuma nin fɔ nka an ka mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ ɲininka kuma in kɔrɔ la. I dun tɛna taa kuma fɔ ten dɔrɔn k'i ɲininka. Olu mago bɛ min na i kana f'u ɲɛna de ko Mamadu Kota, Ali Kota, Usumana Kota, Umaru Kota. N ko ne ci ka ca o de ma. An ka dugu kulu kan. N ko ne ci ka ca o ma. Ka d'a kan kuma dɔ de fɔra anw ɲɛna karamɔgɔ. A sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ ka tɛntɛn k'a bugubugu. Karamɔgɔ caman bɔra la an y'o ta an bolokɔ la ka saba dɛnɛn na. Karamɔgɔ, ni cɛ o cɛ ko k'i b'o sɔsɔ a wele k'a kana karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ ye a kana sɔsɔ bani. Wulibali tɛ dɛ nka sɔsɔ bani. Karamɔgɔ, an denmisɛnninma o tun b'a fɔra an ɲɛna de ko silamɛya donna Mali la ko kira ka hijira san 100 fɔlɔ kɔnɔ. Dɔw yɛrɛ b'a ko san 100 ni san 10. O ye 7e siècle kɔnɔna de tiɲɛ tɛ. Silamɛya ma se hali a ma se Maroc o kɔnɔ, a ma se Algérie o kɔnɔ, a ma se Ouagadougou o kɔnɔ, a ma se anw ka diɲɛ kɛnɛ kan nin si kɔnɔ. Nka n'i k'i b'u sɔsɔ la u bɛna kuma ci ka bɔ yɔrɔ cɛya ye. E k'u ɲininka ko n balimakɛ i yɛrɛ ye hakilitigi ye awɔ, i ye kodɔnna ye awɔ, i bɛ dɔ kalama ɲɛnamaya an bɛ min kɔnɔ bi awɔ, kunun maakɔrɔ ziiri ninnu ko tɛ dɛ, min bɛ kɛnɛ kan bi i bɛ dɔ kalama a b'a fɔ awɔ.
nego ngaramɔgɔ e ɲɛ bɛ États-Unis na bi e ɲɛ b'a la jɔda jumɛn na diɲɛ kɔnɔ de a b'a f'i ɲɛna ko diɲɛ se a diɲɛ se u ye se in sɔrɔ ni mun ye a b'a f'i ye k'u ka nafolo u y'u ka kalan yiriwane o de u y'u ka dɔnni bɛɛ yiriwane u ka nafolo de b'a fɔ ayiwa karamɔgɔ o diyara n ye o bɛnna ma nka karamɔgɔ ne bɛna dɔ fɔ min f'i ye i ka se ka dɔ fɔ nin ɲɛ ye parce que o waatiw bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na o fana ye san 600 kɔnɔna de ye o karamɔgɔ e k'i sigi k'a miiri ko san 600 bi tɛmɛnen kɔfɛ e ɲɛ bɛ ne ni e faso min na bi Manden dugukolo dɛ États-Unis filɛ jɔda min na diɲɛ kɔnɔ anw fana tun bɛ nin jɔda de la diɲɛ kɔnɔ n'an ko ku n'i ko banangu i bɛ ba tigɛ n'i ta ye nafolo la kɔni a misali dɔ filɛ komi an filɛ degun min kɔnɔ bi mɔgɔ dɔ kɛ i ɲu Mali bilize la k'i bɛ taa di Saudiɲɛw ma k'olu bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Mali bɛ se ka kɛ Los Angeles ɲɔgɔnna ye ten hali ni karamɔgɔw ko k'u sɔnna a ma i komi sɔn kɛra Kanku Musa ta ma Kanku Musa yɛrɛ ma taa dugawu ɲini ka foroba hɛrɛ tun tɛ ka ɲini dɛ a yɛrɛ kelen kunkaratɔ de don a yɛrɛ kelen yɛrɛ ɲinitɔ a yɛrɛ kelen ka fili a yɛrɛ kelen ka siran a yɛrɛ kelen ka jatigɛ u y'a nɛgɛ n'o de ye a y'i ɲu foroba bilize kɔrɔ ka taa n'a ye Moriw tilara ka Mandenkaw nɛgɛ ko ala ko don nka bi n'i y'i ɲu Mali bilize kɔrɔ k'i bɛ taa di Saudiya ma ne dɔgɔnin an bɛ sɔn ka mun kɛ o tigi la a fɔ Moriw t'u ka kɔlɔsi n'u ka kuranɛw ta o senfɛ ka don avion kɔnɔ ka taa wari nɔfɛ ka na karamɔgɔ kɛlɛ bɔda dɔ filɛ o tɛ ne karamɔgɔ i Jabate i Jabate dɔgɔnin donsen kelen tɛ dugu jɛ n y'a f'i ye dɛ donsen kelen tɛ dugu jɛ mɔgɔ bɛɛ ka boli i ka biribiri ye tiga nunguru la kunbaba tɛ ban ka karamɔgɔ Samakɛ fo karamɔgɔ k'an ye foli minɛ ka foli segin an karamɔgɔw ma ne dɔgɔnin bɛna min fɔ i ɲɛna duguramɔgɔw bi yan ko ne ko k'u ka wuli k'a sɛgɛsɛgɛ wa mɔsiw yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan yan k'u bɛ se ka wuli k'a sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ a bɛ fɔ siya min ma ko mɔsiya siya nin tɔgɔ da ani bi cɛ san 600 de don Soni Albert ka militaires ka kamalenba tɔgɔ de don awɔ mɔsi i bɛ mɔsi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka ko mɔsi kumaden k'a kɔrɔ mɔsi kan na cɛ tɛ mɔsila bɛɛ min bɛ se ka kɔrɔ f'i la mɔsi yɛrɛ kumaden yarɔ kumaden i mana kuma o kuma ye mɔgɔ ka kan kɔnɔ kuma nin bi a bɛ fɛn dɔ de wele i komi Mali la u bɛ k'a fɔ ko bamanan yarɔ fɔlɔ bɛɛ tun b'a fɔ ko bamanan ko minnu banna u mana dɛ minnu banna Ala la minnu banna wa bamanan kɔrɔ ye mɔgɔ minnu banna nka u ma ban Ala la mɔgɔ bɛ se ka ban danbagara wa o y'a sɔrɔ u tɛ Ala dɔn u banna faama de la ka bɛn u fɔra ɲɔgɔn kɔ hakilina de la jamakulu de don bi o kɛlen tɛ tɔn kelen ye wa mɔsiya fana sigira ta Soni Albert ka faama kan de don kɔrɔbɔrɔ kan de don malo tɔgɔ de don kɔrɔbɔrɔ kan na mɔgɔ si nka siya tun tɛ u taara kabila 5 de fara ɲɔgɔn kan o kabila 5 de b'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ kabila min ka bon ni kabila nin bɛɛ lajɛlen ye Burukina mɔsiw fɛ yen n'o ye kabila dɔɔnin ye o ye Ouédraogo ye minnu y'a kabila fɔlɔ ye olu ka siya tɔgɔ tun ye ko Bendirew t'a fɔ i fɔ yɔrɔ bɛɛ ko bamanan de bɛ k'a f'i ye hali sini mɔsi naba ka bulon kɔnɔ n'i wulila k'i disi gosi ko anw mɔsi u b'a fɔ k'e ka taa kɛnɛma e tɛ ɲɛ dɔn an ka ko la e ka taa kɛnɛma mɔsi tɛ siya ye o Soni Albert o de ni an ka mɔgɔw taara o kɛnɛ nin kan n'an taara an yɛrɛ sɔrɔ yen sigi la san 600 de kɔnɔna don dɛ san 600 karamɔgɔ taa ka segin tɛ wa wari kɔ n'a ɲɛ don Bedi Traoré min filɛ Segu kɔrɛ dugakɔrɔ kɔrɛ o n'an ka maaw ye kabila kelen ye diɲɛ nin kan yan bɛɛ ye Traoré kelen Soni Albert de n'an ka mɔgɔw taara
Bamanan te ko kono ci muru ye da de karamɔgɔ siga t'a rɔ dɛ. N'i ko k'i b'a bɛɛ dɔn n'i k'i b'a bɛɛ fɔ n'i m'i kɔlɔsi I kelen bɛ tila k'a bɛɛ tiɲɛ a fɔ an ka kɛlɛ guretigi ale tɛ labɔli kɛ ne ka kuma in na bi karamɔgɔ Musa Mara Mali la opposant Musa Mara a fɔ n'a tun b'a da don foroba kuma na karamɔgɔ ko n'i y'i ka ɲamadenya fɔtɔ I ye dugu kɔnɔ dɔrɔn I ye kɛbali de kɛ sinon o tɛ filanw darɔ kuma ye o kama n ko an k'an yɛrɛ ɲini k'an yɛrɛ dɔn ale filɛ nin min na n'i y'a sɔrɔ ne tun bɛ nin jɔyɔrɔ de la bi n t'o jɔyɔrɔ in nɔfɛ koyi yɛrɛ dɔ kɛnɛ kan maa minnu ye nin fɔ ne bɛ bɔ ka n jɔ Mali télévision la Mali radio la n ko karamɔgɔ e bɛ fɛ ka kɛlɛ jigin dugu ma dɔɔnin dɛ e bɛ fɛ ka ne sen bɔ kɛlɛ la ko mɔgɔ si don wa karamɔgɔ mɔgɔ siya tɛ siya ye dɔwɛrɛ fɔ an bɛ min mɛn ka jɛ ne bɛ n yɛrɛ de dɔn awɔ n ko ne bɛ n yɛrɛ dɔn an mɔkɛ min donna mɔsiya ra o ni ne cɛ 10 ou bien cɛ 11 don san 600 dɔ fɔ de don taa I ka taa ɲɛɲini ka siya wele ko mɔsi dugukolo ni sanfɛ ani bi cɛ san 600 de don Soni Ali Ber ka tɔn sigilen don karamɔgɔ caman kɛra o kɔnɔ dɛ o kama n k'i ma dɔfɔ tɛ hinɛ dɔfɔ tɛ makari dɔfɔ tɛ maaba dɔn dɔfɔ b'a yɛrɛ de dɔn I n'i ka fɛn o fɛn dɔfɔ ka kɔrɔ I ye wa dɔfɔ ka bon I ye mirindi ka dɔfɔ fo an ka fɔ a fɔ ɲɛ de ma u kana nɛgɛ k'u bɛ taa Aliko kuma fɔ an ka kɛnɛ kan u kana nɛgɛ Umaru ko kuma na kalifa 14 na kun cira cogo min na Egypte anw tɛ nin si nɔfɛ awɔ an ka Bina Aliyu tɛmɛna Cheikh Umar Tali Umar Boribari Usumana Sokoto Laji Cheikh Umar Kɔrɔba olu ye mun kɛ jɔn tun b'u kɔ mun y'u wuli ka bila u badenw na u wulila ni mun hakilina ye karamɔgɔ u kana sɔn k'an pan ka tiɲɛ kunna k'u bɛ taa dɔ d'an ma sanfɛ min ɲɛfɔ cogo t'u yɛrɛ bolo ka d'a kan n y'a fɔ karamɔgɔ min ɲɛna a bɛ kuranɛ nin kɔnɔ Ala ko a ma foyi to a ma min don kuranɛ kɔnɔ a sera kiraw tɔgɔ ma a ko Mamadu a ko n ye dɔw f'i ɲɛna n ma dɔw f'i ɲɛna I tɛna dɔw dɔn o kuma fila o bɛ se ka bɔ Ala kelen da cogo di karamɔgɔ ɲininkali bi a ko a ma foyi to a ma min don kuranɛ kɔnɔ a nana se kiraw ɲɛfɔli ma a ko n ye dɔw f'i ɲɛna ko n ma dɔw f'i ɲɛna aya nin kuma nin a bɛ yelintigi gɛn kama na dɛ nin bɛ hakilima gɛn kama na dɛ tiga nin guru de la kumaba tɛ ban bɛɛ ka boli I ka biribiri ye ne karamɔgɔ n ko ni minɛ yɔrɔ bɛ sɔrɔ ninnu na ninnu bila n bala kɔnɔ I k'a sama denmisɛnninw ma so fɛn dɔ bɛ fɔ ma I ta tɛ karamɔgɔ ni minɛ yɔrɔ tɛ ninnu na a bi fɔ tɛ a sini fɔ tɛ ninnu tɛ I bolo kɔ la I ka saba dɛnɛ na don ka kɛ ni fɛn ye an b'an bolo kɛ min na Chinois y'u yɛrɛ bɔ misiri 1 pe de nɔfɛ Chine 1 milliard et quelques population u y'u yɛrɛ bɔ silamɛya nin kɔnɔ misiri 1 de nɔfɛ Mandenkaw anw kuranɛ bɛɛ lajɛlen b'anw bolo hali bi dɔw sigilen b'anw dala ziri kan fɔ la a tɛ jɔ an ka miiri ba Iran y'a yɛrɛ bɔ suran 1 de nɔfɛ inazalnahu fi laylatul qadri Iran y'a yɛrɛ bɔ nin kumakan 1 de nɔfɛ ka d'a kan Iran diinɛ ɲɛmɔgɔw u donnen congrès la n'u ye Saudiya diinɛ ɲɛmɔgɔw wele o y'a sɔrɔ u ye inazallahu u y'a kalan ɲɛjɛ yɛrɛ kɛ u ka mɔgɔ ye u b'i ɲininka k'e fɔlɔ k'a kalan n'i y'a kalan k'i ka ɲɛfɔli kɛ I bɛna se warihuw ma yɔrɔ min na I b'a fɔ ko a su ko Ala ka mɛlɛkɛw bɛna dugukolo sanfɛ k'u n'u ka mɛlɛkɛ kuntigiba yɛrɛ don u b'i ɲininka k'o tɔgɔ ko warihu u b'i ɲininka ko aw ka kan na warihu ye mun de ye arabu kan na warihu mun don karamɔgɔ baara de wulila dɛ kɛlɛ in wulila nin kuma in de nɔfɛ o warihu min ni karamɔgɔ bɛ k'a kɛ ka denmisɛnnin bɛɛ ja tigɛ I bɛ kamalenkɔrɔ taamatɔ ye a bɛ ka miiri kaburudon mɛlɛkɛbaw la maritonbaw la denmisɛnnin si jɛlen b'a kun na o miiri fɛ o warihu min yɛrɛ tɔgɔ filɛ o ye o mɛlɛkɛ minnu tɔgɔ b'o haya in kɔnɔ mɛlɛkɛ ninnu tɛ danfɛn ye warihu fana tɛ o danfɛn ye warihu ye ni yɛrɛ de ye min bɛ ra min bɛ ne na mɛlɛkɛ minnu b'o ra o ye lawaden tɔw ye karamɔgɔ ka kɛlɛ jan ni la awɔ wulibaliw tɛ dɛ makititaw don ni minnu ma faamu karamɔgɔ bɛ kɛnɛ ka ɲininkali sɛmɛ o la
awɔ an bɛ ka kuma nin yɔrɔ min kan force tranquille bɛ nin dɔn dɛ awɔ n ko ne ko force tranquille bɛ nin dɔn ale bɛ nin dɔn hali ka tɛmɛ batinu karamɔgɔw kan siga kisi kelen tɛ n'i ma min faamu ɲininkali kɛ karamɔgɔ ɲininkalikɛla tɛ fili awɔ anw ye kalanden anw ye gɛlɛkansigiw ye bulondalasigiw b'an ɲɛ bulo kɔnɔ maakɔrɔw bolo karamɔgɔ dɔgɔdɔgɔnin soli don a tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na n'an bɛ ka taa an bɛna se ni taama ma ban bolo fifa tɛ ban o kuma ka kɛlɛ jaana ne karamɔgɔ bi ne fo karamɔgɔ n b'i fo i ka cɛsiri ani i ka wuli ka jɔ la k'i fo i seli la i badenw cɛra ne b'a fɔ fana k'i miiri kelen ɲɔgɔn koyi ka d'a kan an bɛ ka miiri kelen na ka bɛn mun ma karamɔgɔ an kɔni sigilen bɛ diɲɛ dugu ma bi diɲɛ dɔw b'an sanfɛ wolofin tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la kuranɛ ko tora hadisa ko tora karamɔgɔ an dalen bɛ dugu ma yan ka diɲɛdenw lajɛ sanfɛ u bɛ k'u to sanfɛ k'an lajɛ dugu ma dɔ ni dɔ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔra nka karamɔgɔ ko an k'a fɔ an da la ko an dakun ye dugumamɔgɔya ye tiɲɛ kɔnɔna ne ban'o ma olu delina ko nafantanw ne ye n baw caman ma kɔrɔ tɛ o tɛ se ka foyi bɔ ne ka kelenya la i k'a dɔn ko an kan bɛ fɛn kelen de ma mɛ ne kan tɛ ɲɔgɔn ma dɛ hɛrɛ mana na e ni ne bɛ jɛ k'o tila wa ni tɔɔrɔ nana e ni ne bɛ jɛ k'o tila arabu t'an cɛra ya tubabu t'an cɛra an kan kelen fɔ dama de don an baden dama de don wa i k'a dɔn ko minnu bɛ sanfɛ olu tɛna an dɛmɛ ka sanfɛlan sɔrɔ dɛ ayi n'an b'an cɛsiri an yɛrɛ de b'an cɛsiri karamɔgɔ i ka nin mɛn ka nin ɲininkali dɔ bɛ n bolo k'a kira komi karamɔgɔ ko k'a tɛ se ka kuranɛ walawala ko fɔ a ka i bolo kɛ hadisa la ko n'o ye hadisal kurusiw ye batinu hadisaw o tɛ baasi ye karamɔgɔ min fɛ i ka hadisal kurusi e yɛrɛ karamɔgɔ bufunɛ bolo binɛfu bolo e yɛrɛ ka hadisal kurusi hakibili haki hadisa 4 tɔgɔ fɔ ɲɛna tan dɛ n k'o mɛn tulo la hadisa 4 e bɛ minnu kɛ hadisal kurusi ye hadisa minnu kuranɛ tɛ se ka walawala e bolo hadisa minnu kɔfɛ cogo si la k'i ka danaya ye kɔlikɔli hadisa 4 tɔgɔ fɔ ɲɛna tan o tɛ ne den Bayi Traoré ani daba bi ɲɔgɔn na ayiwa a y'a cɛsiri de ko jaralakaw ka fɛn ye k'a sɛbɛ ɲaamɛ ɲina ale ye sanumugu de ye an na jamana kɔnɔ bi Ba Traoré wara min ko n kun ka ci ɲama t'o la dɛ karamɔgɔ binɛfu ko k'ulu ka diinɛ ko ale b'a dɔn a bɛ kuranɛ in dɔn a dɔnni yɛrɛ yɛrɛ la nka ko an b'a kɔnɔ a kana n'a ka hadisal kurusi 4 ye an kana baro kɔ o yɛrɛ ka fɔlɔ kɔ n'o ma kɛ baasiya ma ale yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko hadisal kurusi haki bili haki minnu tɛ se ka sɔsɔ a ko hadisa 4 tɔgɔ fɔ an ɲɛna k'an k'a lajɛ karamɔgɔ ɲininkaliw bɛna bɔ nin kuma in kɔnɔ dɛ ko ni karamɔgɔ binɛfu sɔnna an ka baro ko ɲininkaliw bɛ bɔ nin kuma in kɔnɔ dɛ ko an bɛ k'a lamɛn ba nin ye kibaruya yɛrɛ duman ye dɛ ba nin de ka di banfo k'a fɔ nin de ka di banfo kɔnɔ ye sa ka tɛmɛ kibaruya tɔ bɛɛ kan n'a fɔra ko ɲɔ ɲɛna ka ban anw minnu bɛ tunga fɛ o ye 150 bɔlen an ka doni na o balo mana sɔrɔ ka tɔ to nasɔngɔ ko ye ayiwa min tun bɛna don balo la o na kɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini dɔɔnin don o nin kibaruya ka di o tuma an b'a fɔ ko ka ji ɲuman fori ka sɛnɛfɛn ɲuman bɛɛ kɛ sɔrɔfɛn ye k'u ɲuman don so k'u dun si d'a ma ba a bɛ kɛ cogo di an balimaw don karamɔgɔ m'a fɔ ten wa le lɛnsi
ako dot ma famu kunu ko bi ko lu bi baton ngono wa chamani jile kala ba no fe bi kana sigara na mi se dangan flana na ibo jole so anye ni mbebe do angata ni mbebe do sadiri chamambe nyefo chugo tolu bulo bleu ga ube dusu de bulo yaro an chama ira fana tumbo chugo de hakili ko dusu de be ko ke an gana jiga na foranye de ko hakili be dusu kun de kono o nga ankele ka nyine ka do nyere la hakili te dusu kun kono fente kramo don senkelente duguje anye foli na ma akuma ambalama mun flani ube dusu de kono ube barade nyefu nyefo chugo de ra ku yere bla nyeyini de la nyeyini kala wulu o dobe no hal no lu tara ino bi nyon yoro wa ko karama ko nyere la ki kan yoro ko nyeni nyeyini mabonga dine na same kan yoro ni nyere la ni so kagele ngodo ni ndo ateto to flemba kono fe la de dogo ni zoli akaramo ko karamo ko ke kuna bode dachi muru e kono e ko aka bo ko yanye wuyangile unga kenede ne afwa na ngonte kololo kelela e ambika kozi de kele ambika kunde kele kololo te uyere ni nyogonche hadisa be hadisa te be abi kleni ni ya fota o kan tafsiri Qur'an kemesaba ni ko karamo ko ye kololo de yu yere dama ni ngonje on ba beta bulonya telende ko karamo ko ka bo nga baro ko do bete na ngele soro ko woda la ka bo nga baro aya wele ba ni mere ko ka intéressé de malien fe on fe metunga fe na fara samia jara o kada mbe plura koy kada ka koni ye fɛn o fɛn yi ka so i miiri ko bi sɔrɔ maa wɛrɛ ka so awɔ ni ye fɛn o fɛn yi yɛrɛ la k'i miiri ko bi sɔrɔ maa wɛrɛ la kɔ maliyɛn ni ye baloko in doni jigi ka bɔ anw tungafɛn maaw kun bi kamale i hakili la k'an tɛ dan yɔrɔ yɔrɔ an bɛ tɛmɛ o bɛɛ la nka a bɛ kɛ cogo di tiganikuru kumaba tɛ ban wa bayi karasile filɛ yɔrɔ ma dɛ min ka gune karamɔgɔw ka baro la binefu filɛ o de la n y'o de fɔ an ɲɛna ka ban ka kuma daminɛ na n ko ka ne ka mɛnkan kɛ o cɛ ka taa n'o ye a ka kɛnɛ kan a bɛ taa sigi mɔgɔw ka mɛnkan kan k'a traité ayi n'i taara i b'a fɔ tan i b'a kɛ tan i b'a fɔ ko kuranɛ ale olu de m'a faamu wa kuma min ka gɛlɛn ma malien den bolo de o kuma de filɛ nin ye quoi aw m'a faamu aw bi jɔn dɔ diɲɛ kɔnɔ min y'a faamu minnu ye nbamuru ta ka kira dɛmɛ u ka kɛlɛ la iraniyɛnw olu ni saudiyɛnw filɛ bi k'u k'a kɛ ala ye u k'a kɛ u ka kuranɛ ye u k'a fɔ u ka ala ye a k'a kɛ a ka alaya kama a k'a fɔ ko ka amerikanw ka maa 100,000 ni kɔ min bɛ saudiya k'u bɔ yen bi bane an k'a lajɛ tile 15 ni iran cɛ n'a faamuyara n'a ma faamu an b'a tiɲɛ dɔn sisan olu minnu faw do olu minnu mɔkɛw do a fɔra olu minnu ka kan na n'olu m'a faamu n'olu ma se k'a faamu n'an kɔni ko an m'a faamu n ka cɛw kana fɔ k'i bɛna o k'i jɔda ye kuma kɔrɔ tugun hadisali kurusi k'a ka bɔ bana a k'a fɔ an ɲɛna ale ka hadisali kurusi hadisa jumɛn do hadisa 4 dɔrɔn tɔgɔ fɔ bane an bɛna baro k'o de kan sisan nka u tɛ bɔ o la dɛ n'i taara kuma u bɛ sɔrɔ ka na ayi aw m'a faamu n'i ma kɛ kuranɛ fɛ kuranɛ t'a kɔnɔ jɛ ye dɛ nka n'i kɛra kuranɛ fɛ kuranɛ b'a kɔnɔ jɛ ye i bɛ kuranɛ yɛrɛ wala tɔ y'a yɛrɛ ma ka taa ten a bɛɛ bɛ sin ka nɔgɔya i bolo min b'o kɛ f'i ka kɛ kuranɛ fɛ de kuranɛ yɛrɛ ale ye nima de a yɛrɛ de bɛ don i ni na ni kuma ninnu
nunu mi faso tami nunu mi munya faso ma zirinda la kabi faso tigira kabi dine nana dom na fo bili kuma kelen de ba da kono ati don se wore loje don se kelen te dugu je koy ko karamɔgɔ kɛ ka bɔ de n'a ma bɔ kɔni n'a nana baro la a ka tɛmɛ n'a ka baro ye mais k'a ka n'i bolo da ne ka mɛn kan ka jaabi n kɔfɛ k'o man di a y'o de fɔ ye o tɛp fasojɔ kɛnɛ sigida 4 na an bɛ kulu jamakulu fo nin waati in na karamɔgɔ bi ye an kɔrɔkɛ ka kutuba yɛlɛ don ye an tun tɛna kutuba lamɛn fɔlɔ n'an tilara an tɛna tɛmɛ n'an ka baro ninnu ye nka i ka nin ɲininkali a ɲatɔnɔ kama an bɛna dɔɔnin fɔ a kan ka bɛn ne ka ɲɛyeli ma ne m'a fɔ n k'o ye tiɲɛ ye dɛ o tɛ wulibali ye parce que kuma in bɛ n'i ye kuma o kuma mɛn i ka kan na i k'a dɔn ko kuma a kɔrɔ ma sɔrɔ kuma de fana bɛ yen danbaga o ye bamanankan ye min ye danni kɛ ka bɛn ne ka yeli ma dɛ tɔw b'a fɔ u ka kan na ka taa hakɛ min ma ne tɛ bɛɛ ta dɔn nka ne kɔni b'a dɔn min ye danni kɛ a tɔgɔ bɛ bɛɛ bolo i ka kan na anw k'a ma ko danba n'o ma faamu i b'a fɔ ko ma gale ma fɔlɔ bamanankan kɔni na a tɔgɔ ye nin ye n'i ma gɛrɛ ne bɛnnakaw la maninkaw la olu ko sunkun mari sunkun o ye natiri de ye quoi natiri tigi o de ko don n'i m'a faamu a bɛ komi diɲɛ tigi jaaba yɛrɛ tigi quoi nin ye ne ka kalanden ɲɛfɔli ye ni minɛ yɔrɔ bɛ sɔrɔ nin na karamɔgɔ ni minɛ yɔrɔ tɛ ninnu na olu sama i bolokɔ la i k'u saba dɛnɛ na n'i bɛna min sama ma an ka t'o sama denmisɛnninw ma so i folen don karamɔgɔ ST k'i fo i ka cɛsiri la ani ka wuli ka jɔ k'a fɔ k'an ka taa ka bolo se ɲini fɛn ɲuman ma k'an bali juguman na da ka kɛ ten ka minɛ don a la k'a to a ma ok ne karamɔgɔ ST dabaw bon anw fɛ an b'a fɔ baganakaw de ma quoi dabaw anw b'a fɔ baganakaw de ma ka d'a kan cɛ nana kuma dɔ de fɔ a ko mɔgɔya ye sigiyɔrɔ de ye ko niw yarɔ nin fɔra kɛnɛ min kan force tranquille bɛ yen Konatɛmusow den bɛ yen nin ye bon nin fana ye a taabolo dɔ de y'an bolo ko u b'u yɛrɛ wele cogo de ba fɛnw batinu karamɔgɔw ni kuranɛ ko ku olu b'a f'i ye ko bananku ko Ala y'a fɔ cogo min na o y'a sanfɛ kuma de ye nka n'i jiginna ni kɔnɔ donc komi an ye ɲininkali de guwan cɛ la fo a bolila k'a ka groupe yɛrɛ to sa o don na de a nana ko kamɛtiw bɛ yɔrɔ min na ko an bɛ baganya hakili de kɔnɔ k'anw yɛrɛ bɛ ka kule n'an bɛnba minnu ye a ye Sumanguru Kante nɛnini ni a dɔgɔyali ni ka fɛnw fɔ minnu man ka fɔ nin mɛnkan nin yɛrɛ an tɛ fɛ nin ka se karamɔgɔ Banfo ɲɛkɔrɔ yan koyi n'i bɛ nin jɔsi ka da a ye dan sago an ko an bɛ dan de sago kan nka o y'an gɛn ka bɔ nin groupe kan mɛnna donc bon n tɛ Mali yɔrɔ bɛɛ dɔn an kɔni fɛ Bɛlɛdugu an ka bamanankan na n'a fɔra ko dabaw o ye baganw de ko ye quoi dabaw dantanw etiavi an bɛ fɔ baganw de ma n y'a ɲɛ ye sisan karamɔgɔ i folen don